Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan Kana Balaba vive CMCR a dankisɛ dande k'aw bɛɛ lajɛlen fo le 26 an ka t-shirtu yɛrɛ bɔra a lakɔsi bɛ a t-shirt simple fana bɛ yen bana pewu ni ne concert t-shirt ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada an seginna ka na video la an bɛ to ka fama sisan mais aw ka faamu concert labɛn don tu vois un peu a ma nɔgɔn la ilaha illallah bon alhamdoulilah le 26 a bɛ ka turun ka na an fana bɛ k'an labɛn quoi tu vois un peu 3w26labɛn.com a t'a la dɛ a dankisɛ dande bon alhamdoulilah rabbil alamin an bɛna an ka video kɛ bi video bɛ kuma jumɛn kan jamana ko de do koyi kɛlɛ kɔrɔba mais kɛlɛ alhamdoulilah an yɛrɛ bɛ ka wasa kɛlɛ in na quoi parce que kɛlɛ in franchement a bɛ ka kunbɔ o ye jumɛn 2013 musomanin minnu fɔlɔ taara ka taa coupe d'Afrique ta ka n'a di IBK ma ala ka lahara sɔn suma Burama ye ka na coupe di Burama ma Burama ka coupe fɔlɔ Ibrahim Boubacar Keita président kɔrɔ ala ka lahara sɔn suma ni silamɛsiw ye musomaninw taara an den fitininw an dɔgɔninw an denw an ɲɛsiw u taara ka taa coupe ta u tatɔ coupe in ta n bɛna n cɛ siri kun fɔ aw ye kɛlɛ in na koyi u tatɔ coupe in ta u tɛmɛna ne ka da fɛ u ye i y'a faamuya u ye ne wele i y'a faamu ne yɛrɛ ni u y'u tagama ani Jean ne n'u ni Jean ne ni u ni n t'a dɔn u ka entraîneur k'an tagama u ka taa don u ka mobili kɔnɔ u ka taa k'u to yan ka taa coupe d'Afrique ta yɔrɔ la u y'a fɔ ne ya k'u t'a ta koyi n'u ka taa ta aw ma taa jouer da taa ta de u taara ta na u nana coupe di IBK ma Mali kɔnɔ o coupe IBK ye terrain d'u ma o terrain de u y'o de mulugutu u y'o terrain de kunu banbajugudenw u y'o terrain de kunu u y'o fɔ a bɛɛ dundenw u y'o terrain de kunu irekɛndenw u y'o terrain de kunu u ye terrain kunu u y'u violer ayiwa a kɛlɛ in tɛ bila donc Jean a bilenna ka da tigɛ k'a bilen k'a da tigɛ Jean ko terrain dira dɛ mais terrain IBK ye terrain di ala ka lahara sɔn suma IBK ye bɛɛ b'a dɔn IBK n'a ka ko bɛn Mali dugukolo belebeleba in o tigiya ka to IBK bolo i y'a faamu coupe d'Afrique ka ta ka na di IBK ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ IBK tile la minnu ye coupe d'Afrique ta IBK tɛ se ka nkalon tigɛ k'a bɛ terrain d'u ma diɲɛ kɔnɔ hali n'i tɛ mɔgɔ fɛ i k'a ka ɲuman fɔ bɛɛ b'a dɔn o cɛ tɛ IBK ye IBK ye terrain d'u ma o terrain mun n'o dir'u ma terrain de tununna terrain dira musomanin minnu ma denmisɛnnin minnu ma denmisɛnninw ma tunun terrain tununna o kɛ entraîneur ma tunun terrain tununna o kɛ fédération de basketball o président ma tunun mais terrain de tununna donc ne ko o terrain o de bɛ bɔ maintenant alhamdoulilah rabbil alamin Jean ko terrain bɛ yen ok hali n'a ma fɔ an kun b'a dɔn ko terrain bɛ yen a ko terrain bɛ yen kelen a ko terrain yɔrɔ bɛ yen terrain tɛ se ka tunu fila a ko mais ko pour que terrain ka sɔrɔ ko fo assemblée de ka voter assemblée tɛ yen bilen CNT de bɛ yen maintenant sisan CNT kuma de donna ka taa da CNT ɲɛkɔrɔ CNT ye weleli kɛ donc CNT mɔgɔw sisan kuma bɛna taa o de fɛ yen yɔrɔ aw filɛ depuis aw nana alhamdoulilah mɔgɔ ma s'aw ma koyi aw kɔni bɛ yen dɔ bɛ ka fara aw kan mɔgɔ tɛ ka kuma ok yɔrɔ foyi tɛ ka fɔ o la olu bɛɛ bɛ ka fɔ aw bɛ ka caya ne tɛ ka n da don a la dɔ bɛ ka fara jama kan n tɛ ka n da don a la bon nin dossier kelennin kɔni nin mun bɛ ka kolongolo ka taa aw fɛ yen CNT mɔgɔ ɲumanw bɛ CNT la alhamdoulilah an baw bɛ CNT la an faw bɛ CNT la an kɔrɔkɛw bɛ yen an dɔgɔninw bɛ yen an filamaɲɔgɔnw bɛ yen an kɔni b'a dɔn ne kɔni dalen don nin CNT in na ne t'o nkalon tigɛ mɔgɔ ye parce que mɔgɔ damadɔ bɛ CNT in kɔnɔ k'olu to yen ni fɛn mun tɛmɛna fo n'o kɛra Asimu yɛrɛ diya fɛn parce que fɛn o fɛn ma ɲi Mali ma ne b'a dɔn o tɛmɛ man di alhamdoulilah rabbil alamin ne yɛrɛ fa bɛ yen a bɛ n ba bɛ yen donc alhamdoulilah n tonton bɛ yen
Alhamdulillah. La ilaha illallah. Fomba bien. Ben le cerveau bien. On be en croit trop fort quoi. En bambou, en enfant, en mot le tui. Ben le cerveau bien. Ben le cerveau. Derrière. Ne doni. Eni fomba ayo. En business in dobe ka kulungulo ka tayo. De 2013 à maintenant dugukolo. 2013 à maintenant on a ni coupé ibeka dugukolo duma. Uya ngulugutu. Ka kla ka bourse duma. Ku ka ta Venezuela kalana. Ya fama wa nyemoko tarafu baunu fawo ko droku ni sunguru bani glomini ko u drone de beke Venezuela ko lasran ka jakartan kelenglen duma ko bourse mine ko di mogo weroma ko fe olu ka to kalana Venezuela al solo manare mo fama Venezuela oh munu yere tara fali faga barake nu tara olu fanu baw lasran abe famia ni tara fo fantan de fantan ke sigile aka so ka dem na ta dugumna ko drogu de be surtout Venezuela ndu me filmu fan bo Venezuela drogu ko ni cocaine ko ka tout la srano edro suruba on pleju mason donc ka kla ko bursu fere john yo ke gwanyamo no nyamo kelun akera munu klela Jean akera munu klela Jean akera munu klela Jean janaka ekipu no Jean kle ne ko trembi al na ma fa ngwe train recherche ga train no Jean kele ne ko fo kuma kata sente la alhamdulillah taro flene sente lo parce que yo fa mbugoran somogo nyana yoro yi konte ta mogo wele blo ni mogo na ni bogo somogo be de la jele nyana ebe mogo bla ka jon wele mbugoran somogo nyana o te ci sama kumbole yoro o kuma koni no bi kata sente la musomani nunu be teme kuma mna dentanu ne kuno ne be tugu ko kuma mna na man takama yo fa kata corniche la kata uga kata munimana ya ugata dun Medina ya famawa laila misri krefe e shomartal ka misri krefe ugata du kwa mobili kono yenno ka soro kata beki dentani abek me dimiseni fitini basket kelan oluka na ni couple et puis muso oluka na ni couple adin oluka na ni couple amodin oluka na ni couple kanodi jamana nyemoko ka papier ke kanye tran klen di au bema Amadou Toumani Touré fora o mogo buka sokono mais ibeka ta o ya soro bambaw de bu nyefe irikew de bu nyefe ya fama gata komi olu de kumu nyefe o ya petu amion gino ibala nya fo amion gino ibala Jean ibala de Boubel ibala OK Boubel ibala amion gino bala Boubel bala je te le jure Jean o ya patron bay yo fama ani janga chorobani dobe nta do depuis pekosni jango ka filmu wati ibala billahi ibe balola depuis ye filmu tourner wati yo fama ibala kui janga chorobani ibe balola depuis machin de l'affaire ibe balola depuis ironi ma peinture ibala nunu yi modunde je te le jure. Donc ce que j'ai à vous dire, aïe musulmanu ga tren ko nyenebo. Si ça natra sente la, sente mogo. Ala anakira kamamba ou de la ni ko nyenebo. Ala kama na manye ko ibeka de trendi. L'état c'est continuité ni ibeka de trendi. Aw ko nana. Bi ibeka te balola. Bi Ibrahim Boubacar Keïta tarada e trendi. Ka di télé la, ka di benyana. Also trenko de be sena ni yara te maloya o trenko de be sena mado Jean actuellement imako be Jean actuellement nen trengo manyera bo posu mun diri ma mbora kalamani ibeka clé ka fo ka mo bi kana barake yo famia wa kana posu ba occupé ibeka clé mo bi na posu ba occupé munu ye jamana chi tie do bi kana parce que Jean nana i ntete mo kan folo ye posu mo occupé ba do près posu ndiri ma kumina iba do pre e ba don an ba don boni te fe beka do anga trenko kanyena bo de musomanu ga trenka duma dentanu ga trenka duma dimisenu uwere korobara yo fama a classical basket keble fantan denga trenka duma yo fama wa
Jurumumbi kanama kalamade bangila jurumbe ya fama I geni ni sisanche ko prakale ni sisanche jurumu taraka hotelu jo shima sarakui ate sarakui parce que foi tena nye kanto ya ngoni ba fo pra ni bise kan kunchi ni ban dafra I kan dafra tiye de du abuga trene du makwe al sabe do okay ne demuso ne dogonu ne grand soro alsa beka do ke ni ko intrasente la malden beka do ke ubina ni couple dom faso be kontana ubena ni couple domina mali be kontana chokoroba be kontana musokoroba be kontana koka mogo be kontana ko mali e coupe d'Afrique kon takana donc alhamdulillah unale nayi terrain ka duma est-ce que do kan ko terrain do mu fama jouer a ba ma jouer a koromso ma jouer a doni ma jouer a nyesi ma jouer a koromso demso ma jouer a termuso cité mu demso jouera o kata nunu kata ni senga badin ke kana no couper jonjo ka farafina muso beda ya fa ka farafina singuru ni beda ka farafina bogotiki ni beda ka farafina dintani beda o jonjon ka di oluma olu kana no ye fadin sako dendo ka no terrain ko nyagami dugu sako dendo ka no nyagami ya fa ma wa malo molo baliden do kan no terrain ko nyagami amba kelela 2013 et maintenant donc na fra 4 sente la sente mo amba de la kama ne kon dale no la ne dale no la de mado kam ko dama do to sente la alhamdulillah billahi chokoroba flam sokoroba fla adulte fla ani jeune saba olube sente la ne ba do ni terrain ko sera betemi uba nyenebo aw mun basket kala ay do okay basket kala parent ay do okay basket kala chew ay do okay parce que chama era furulem ay do okay chama era fana bi munu be ku débrouiller al sa basket la munu me ka basket ka abeka do okay 2013 manyina oko wante nyina dossier ko ne balade ya fongumba ngabebo alhamdulillah na tra sente la kaba ambe folike amansi amantere fla croiser ambe do okay ambe sente fana la jebi ambe sente konona la jebi ambe sente konona momo aman kloda kanye da kan hakili sigi iko ngomnyira na modi ka sente fana konona la jesa ne fa obe sente la billahi wandale no alare wan mama ufana be ndale no la tonton be aw momso be aw moke be aw fa be aw ba be aw koroko be aw koromso be aw tantu be aw tonton be abenyena bo sente abenyena bo sente mogo ana obe nyogo mulo ni dossier mum ka kulungolo kata aw ka la jakra abejele no tout est clair ibeka ya di abora tele la a film a video bambulo ibeka ya terrain di a papier be ka signé ya fama wa abe abora tele journal la bambulo ok ka papier signé ka di a bambulo ka kla ka fo fana ko ministre bi na labo ministre des sports a bambulo ministre des sports fana ka kla ka fo que terrain bi a bambulo 2013 et maintenant terrain ni maseka yalsa bursu o ke yo ngalabuti o ka tubulo sa yo fama wa mais attends ite fliga sheni ma billahi ngo ya shimani ni na fukara ka shibo ka tubi be islam ko nga chen fo nygo nyana ko donc alhamdulillah rabbil alamin video mu ba mu be mbolo bi ni no quoi franchement anga la jango do ke sa nyama ka bo jamana ngo ango do ke sa kololo ka bo jamana ngo ango do ke sa ya fama wa nyugu ka bo jamana ngo ango korolen do ke sa asim cleaner sente ere fana ko bara do ke sa nganteke korota sente ere fana ko nyuman do ke sa fantan dewnye sente be na ko klem ke fantan dewnye ni fantan di bebe bo akalama o ni dossier parce que fama dente na ko fama demunu men no lu mo fo ite traîna o jone flo genre olu o ya ale arme maiga ni jadunu o yu cousinier yo famia o ere maiga ikoy o kafo italo o cousinier o beka jo Europe trenko ala kana nyina o kafo itala depuis sama na kolona nyigine no yo fam mais ame mun fo fantandeun takadi ne balata ori fantandeun takadi donc we nga dossier ba koro dossier ba do o maraka ko jonya ko ne balade ko tu ma flapa maraka jonya ko kele ne san fla do duma kelen sera soni flanam na se nga beba a jara muga beba ma jamuga beba abe bon
mais o y'a dama dossier quoi ni dossier belebele ni kɔni npogotigininw ka terrain e cɛ ye hinɛko ye mɔgɔ tɛ walahi mɔgɔ tɛ se k'o bɛɛ kɛ n'i se ko bɛɛ kɛ k'a ba tɔ bɛ to i kɛɲɛko ye adamaden y'a faamu i nin bɛɛ yira n'i nin bɛɛ yira i jugu bɛ caya n'i nin kɔnte i b'i jugu dama dɔn i b'a dɔn i jugu tɔ ye mɔgɔ min mɔgɔ t'i nin kɔnte wa mɔgɔ t'i nin bɛɛ yira lajɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la mun tɛ a cɛ ye filɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la mun tɛ a cɛ ye hey n'i ko musokɔrɔnin ni sɔgɔma ni kuma cayara kuma nege de bɛ musokɔrɔnin na sinon n'a ko nse o ka teli n'a bɛɛ ok n'i ye dilan 7 ye boli la ɲɛfɛta jo t'a la walahi mɔgɔ min dalen don sunɔgɔ la o kunun ka di ka tɛmɛ sunɔgɔbagatɔ o kunun ka di ni tugubanci sunɔgɔbagatɔ ye ok donc n b'a ɲini aw fɛ ala a n'a kira kama a y'aw yɛrɛ musow lajɛ sen tɛ mɔgɔw aw ka cɛw lajɛ sen tɛ mɔgɔw aw k'aw miiri aw denw na sen tɛ mɔgɔw aw k'aw miiri aw dɔgɔninw na sen tɛ mɔgɔ aw ka miiri aw yɛrɛ balimamusow la aw ka tila ka miiri olu denw na bi aw ka tila ka miiri basikɛti gɛlɛya la k'a fɔ fɔlɔ k'a kɛra mali de kɔnɔ k'a sɛgɛn n'a jate minɛ u ye san joli de kɛ entraînement na u ye san joli de kɛ a tipitapa la u ye san joli de kɛ autostop la u ye san joli de kɛ sotaramata la u ye san joli de kɛ y'a fɔ a débrouiller la ka se ka tila k'u fara ɲɔgɔn kan tuguni ka tila ka san joli kɛ entraînement na ka taa kupu ta k'u ye farafinna bɛɛ de da jɔnjɔn da u nana n'o de farafinna jɔnjɔn foyi i bɛ k'a bɛ terrain d'u ma don muru ma d'a kan na bese ma d'a kan na a ma menacer a ma bagabaga o k'o terrain sin aw k'aw miiri ko i bɛ k'a tun bɛ an kɔrɔ n'a bɛ na e fa b'a jɔ ne fa b'a jɔ nin fa b'a jɔ ninnu fa b'a jɔ olu fa b'a jɔ an bɛɛ somɔgɔw b'u jɔ a ka tɛmɛ o tɛ an bi koyi o de y'a di donc jamana ɲɛmɔgɔ de don Ibrahim Boubacar Keita n tɛ i bɛ ka fɛ cɛ mais i bɛ k'a sigi télé la ka nkalon tigɛ k'a ye dugukolo di bɛɛ ma bɛɛ b'a dɔn o cɛ tɛ k'a fɔ k'a b'a den filaninw musomanin fitininw ko i bɛ k'a bɛ sɔn k'olu nɛgɛ terɛnko la bilahi sen tɛ mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn o tɛ tiɲɛ ko i bɛ k'a bɛ kumaba dɔ fɔ k'a bɔ télé la k'a t'a ko kɛ bɛɛ b'a dɔn o ye nkalon ye a ye dugukolo d'u ma minisiri ye seere ye mali kɔnɔ ORTM ye seere o tuma dugukolo taara a lotiselen u kun y'o fana feere ka taa mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ don o dugukolo ko la minnu bɛ yen depuis u wolola u fa tɛ ballon dɔn u ba tɛ ballon dɔn hali genbalɔni u ba m'a ye u fa ma deli ka genbalɔni ye i b'a fɔ n'i ye koko bɔ a la u fa ma foyi korilen k'a ni ballon bɔlen don ka t'olu tɔgɔ kala o terrain ko fana sisan an y'u koron k'u koron k'u koron k'u koron k'o bɛna ɲɛnabɔ ko mais ko terrain ko pour que a ka ɲɛnabɔ ko fo député bulon ka jɛn n'a ye député bulon o tun ye jumɛn ye sisan nɔ assemblée tɛ yen bilen CNT de bɛ assemblée place la donc ko bɛ CNT de bolo musomaninw ne bala ko ten koyi basketikɛlaw u fa n'u baw ni terrain sɔrɔla CNT de ye terrain di ni terrain ma sɔrɔ CNT de y'a ban ka terrain di mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ dɔ fɛ mais i b'a ka tiɲɛ fɔ Jean ye mun fɔ donc kuma bɛna taa CNT la donc ni kuma taara CNT la n'a ɲɛna a fɔra a banna n'a ma ɲɛ CNT nɔ don ni terrain ma sɔrɔ CNT nɔ don i bɛ ka nɔ tɛ CNT nɔ don Jean nɔ tɛ CNT nɔ don yuruguyurugukɛlaw nɔ tɛ CNT de nɔ don ni terrain sɔrɔla CNT nɔ don n'a ma sɔrɔ CNT de nɔ don parce que n'a kuma taara yen olu yɛrɛ b'a dɔn u kan ka mun kɛ donc alhamdulilayi rabbil alamina ko e fana ye jɔn ye tuguni ko nkalon don wa i jɔta Ibrahim Cissé ko nkalon don wa ni y'a da ye nkalon don Ibrahim Cissé ok problème foyi t'a la komi nkalon don b'i fa kulukulu zugutu i y'a faamu i fa kulukulu i ba zugutu Ibrahim Cissé i fa kulukulu i ba zugutu i y'a faamuya wa voilà n'i ma taa ka bɔ yan nɔ i batardeni i t'i nin bɔ a la k'a to ni batarbaw cɛ n'i ma taa ka bɔ yan nɔ b'i batar fitinin den ya fara kafiri den i fa kulukulu i ba zugutu
ma femme finit la coiffe avec le rôle qui balade basso diabalidi. Donc, Sente, alhamdulillah rabbil alamina, amba deli, neni tara ala kama, kira kama, auka ni koi, auka laje ni ngateme, afam, donc, ambe, alhamdulillah quoi. Musumanu al sa au tege fla croisé, auka fa wile, auka ba wile, anga be wile, auka dugukolo ka dauma au halala dedu, au nana ni kupi au halala do, ya fama ay barake faso ye, ay jamana fanfar fora kun wa aw tara ka farafina bɛɛ da kana ni kupi wa i bɛ ka ye terrain di pian u y'a ŋanamu di pian wa u b'a bɔ pian ok u b'a bɔ koyi u b'a bɔ sen tɛ mɔgɔ ne dalen n'olu la o i m'o faamuya wa ne dalen n'olu la lase n'i ba ye sinankunma ye de sa e bɛ fɛ ne k'e bilen ne hali n'i y'o kɛ ne t'i bilen n bɛ bloqué de sara ne y'a f'i ye nɔ i fa jara n y'a fɔ n k'a kana t'i ba in furu Tarawele la k'a don i fa taara i ba furu a filɛ nin ye i b'i ba neni i b'i fa neni parce que i y'a fɔ Tarawele ka muso n'i furula Jarala kama ni den y'a ba neni sinankunya kulonkɛ tɛ wallah fa vous tous i y'o faamuya wa yala cɛw i m'a ye n'i ye kelen fɔ n'i ye kelen neni dɔrɔn a ka di minnu ye i k'olu neni kɛ i m'a ye f'u bɛ na ne t'aw neni ne dangadenya la ok donc one love à vous tous kana balaba sitan dentro yiri jugu feere 3W sente mɔgɔw delila po a kan ka terrain d'anw ma musomaninw sɛgɛnna anw yɛrɛ sɛgɛnna ça me fait 10 ans bɛ ka nin vidéo in kɛ donc n'a taara sente la alhamdulillah ok kan Amadi ko bɛ cogo di Kanɛ ça va bien donc aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ lini na a bɛɛ k'an dɛmɛ an ka vidéo in partager pour que sente mɔgɔw bɛ se k'a to 2013 musomanin minnu taara ka taa Coupe d'Afrique ta ka na di IBK ma ni IBK ye terrain d'u ma i y'a faamuya d'u ma u ka dugukolo bɛ sɔrɔ cogo min donc a bɛ mun ka ɲɛmɔgɔya la n'a kun b'o kun n'a b'o ka mara la n'o kun ye Jean yɛrɛ ko sisan kɔni k'a bɛ yen ko mais k'a tɛ se ka d'u ma ko fo ni sente k'a voter donc an b'a ɲini sente de fɛ ala ni kira kama u ka nin kelen kɛ ala a n'a kira kama sente mɔgɔ ala ka barika don aw la one love à vous tous kana balaba